Ka sanga ni seko ale ni dɔnko kunnafoniyaw kɔnɔna ye, an ka ba Maliba ale artiste belebeleba min bɛ Sidiki Jabate, ale bɔla ka concert ba o yɛrɛ kɔni kɛ Parikaw olu fɛ yen nɔ février kalo tile 8 san 2025 kɔnɔna na, u ka arena ale la. A yirala k'a fɔ concert in a yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ale ni ɲagaliba ye, ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sidiki Jabate, a kan ka maa hakɛya min yɛrɛ kɔni ladon ni concert in na, a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni ladonla ka tila tuguni fo ka a dama tɛmɛ. Concert in a yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to farafinna jamana artiste caman bɛ yen nɔ, ale ni kɔkan jamana artiste caman, ka olu yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan, i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba artiste ye Iba One, ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mariam Ba ani a ɲɔgɔnna caman, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa Sidiki ka a ka nin concert in diya bolo. Concert in yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ, a yirala tuguni k'a fɔ ko Ala lajarabi dɔ o yɛrɛ kɔni an ka artiste in sɔrɔ, min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, u b'a yira k'a fɔ ko Sidiki Jabate a ka Ala lajarabi yɛrɛ kɔni kɛla min ye sa, ko a yɛrɛ kɔni bɔnɛna a ka sefa wari miliyɔn 130 ɲɔgɔn kɔ la, min yɛrɛ kɔni kɛla kabako koba ye. A yirala k'a fɔ duguden dɔw olu yɛrɛ kɔni kamana gannen don, olu yɛrɛ kɔni b'a la k'a yira k'a fɔ ko est-ce que ko nin kuma in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye, ko est-ce que u t'a la ka maaw la nɛgɛ nɛgɛni. Min yɛrɛ kɔni kɛla kabako koba ye, n'a sɔrɔ kuma in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye, an bɛ Ala deli, Ala k'a gɛrɛsɛgɛ don a la.